Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ah, Bakary Dadjalendo. Non, Bakary Dadjalendo. Et aujourd'hui, on est au 335e jour de l'année et il insiste là-dessus. Il dit ça dépend. Et quand on dit aujourd'hui, ça dépend de quoi? Ah, Bakary, sacré Bakary. André, bismillah. Ikakeno. Albajitila. Comme tu dis. Ça va vrai, on met la tonne. Bon, jamana bi tu dis. Aywa. Jamana bi limbo lambala wa bi ngiyangala. Jamana ko ka chable. Ah. Gambi ala tonu. Côté ko Maliba. Botodo da bi lingi langa. Nka tibon. Atibon. Ala kana bon. Abi lingi langa konna. Ami ala dili. Akana bon. Ayo. Oh. Bamana André. Ko korofolite de ko bamanagando ko ni bakro ni dugutigi yala o dugu kana nyinige ko bakro fende surkute warani kalante o che ko do be olu tikene sababu te ablay bakro ni ale koni dum mo femu no fama ale dum o wara ni surgude o ni ale koni masala dukumina ko wajira ko lu tende Ablay, femi tisi mala. Nam. Wala ni ikele ngana ikene doka. Apta soro ni mawre de bidno, mawre te mu mesi katme ka ablay. O abe mo fo, mo do bidno ni ukele fendo ye. O ba soro ni latike do de kerablay note do ti kudo nyesoro. Ka soro latigate. Sikatola. Ya fam. O bakorni ti se waral ni jewuli cew sikatola atna se strukula ni jewuli cew abada o ni yale kele masay wasol latige do de kera nolu shiti Allah akbar ote wala ne ka famula a pomp sa nyefoti ko na makoro korla chogo akaso date bakorni temesray o chen abi na makoro don wala ba fo surku o mo ga fam surku na makoro be clean to drone du fo chugo drone du ka kini yero ni sigidawi nam o mimbe bakoroni ale tesika se surku stin makoro bana ba to don ata korolen don sawla na makoro be balo ale la nam ya fam femi ablay ni o ye ubisa ke sababu ye ka edun ale mama ngati mo dafe nam adamade ala feno be no ubisi ke ni gerlala a chini barka biska bunya abisa gele ka mogama nam abisa ke chini ke abisa chini barka biska bunya ka sigidama o nama ya ka foku femindo nabisi kasara la sima nam adamade akono kana gerola ya fam ayo fonfo misi gela la se mako mo ya kono ni gerelo la nam able na ni mu soro la oui noy uti noy sikatola abisiga ke na tisiga ke e kon ma donga foko misali ni e courant filu nyaga mi nyogona e kon ma donga foko kasara bisiga boala sikatola o mu mi blako ke farati uti farati do o tina fuite mendo to na bagorni te mendo surugu korolenga dala o courant mala film na ga chugo nam kana mu nyaga mi nyogona obse kasara o ko ne kien o abiti ko ajara bakorna maja ko saga ko ne la yede bamano ko ajara bakorna maja bakorni ko saga ko ne la yaye o chen ablay adonde akono ibai ka foku fen benat mesrado fen bena blakundo fen bena nafado sikatola o fen mi miske kam mako minye ablay fen sugo joro taw nam uberi okoni telephone bi lawuli ka welel dike o nga yala telephone bi se ka tele joro fa ayya bada asian tele wo usande sisan telephone abala ayde se ka tele yoro do le laje mais se ka tele joro fa se ka tele joro fa sikatola uberi odo o abiti min joro munye akanga do mo yodi okoni wala ka fo sa ki tele ka telephone joro fa atibe yoro tinya de ay o bina fo bakoroni ka to ka fo ko alebike la ay ni dese kala sagade la ambe grade o dese mi iko ki bi feno telefono la jeni telefoni okoni uberi afamuna ni dese la tele la wala ni yoro ga ja tele la ni le o ibitiga idenga yoro do la jeni telefoni sikatola nga o tele ma ko nya abiti abi nya segere
Oh wala bismillah abla nan bi de sanu ko le floy samba flani mo wani kele nam samba flani mo wani kele to trot le bisabay ute odo ambe kuna foni keneka fasiri boko ne se wani ke fasiri gafe do kono nam amala je frate folo mi ka sika ko mado nyefo mo ko family ka sika sura ko dola teriala l'indicateur de nouveau ango ke galé ko lafia koita ko wala swandira kabla bang malen de solidarité nyamugala bedem ko on sa wo fanala donc ango bedem talen ko on sera BMS la sini gene jona bita bon agrem ko lo flede je grève ko lolu grève ko do ya ni grève ma ke wala ko wati lawa nous bébé takele ngene am ta fo grève ko lolu ayo absa ko nam nga do fana be no la benama de parce que usuro nyona Benzema ya foti Benzema do voilà nga nyefo ci gore bisru la créera nyana bedem ta nya foti ale bita segla jin bola le 31 décembre ayo ni tadu nga ko barabla ci xor waga nymo ngana ayo fa ni tadu ni mi tadu bo man tay nyedo ayo ga le ko na nyebe jamina le bonde mo xor ba fenka jani shiti nyugo nyesra ana fana nyini wala ne mo ba kalama ni afana tay retraité wala ne retraité mais ni savana fraka mo ba fone tadu bon mo saba de fora mo saba fora donc tadu mo saba fora kulu kanga norobla ngone be fla ko ni ko ro sima folo antaro sabana bna ke munya blay ayo tabarakallah ni be ende atidita ni o da fara droit bana ali kan sika greb ko lolu ayo ablay vina fo sénégalais siro o may sinabe fo sénégalais verbal ayo ko zona reporter la blay o chili ko mi kera mo chama ni songwale na kula siko kontola o ko faso ye kuludo sigi sele kuludo wasaka ko jatemine munne nana ni munne kera dukulu ni adira tukumna ka fese ka bela jide chendo mi fima ke akula nyakili ka seka ke o ko kalata ko sharia ko ni bengarama jamana conseil des ministres se fait o nga ko parti politique chama jira ka foko akara dukulu ndo ko ulu simadu akula dukulu ko manga no hukumu kono na commune katla boko ya ko merkoro Musa Mara ale koni wele la ka nyininga poli économique la odun atara ka so ya wele so manda fe ka lame aklara ka taka su o klegan fere aye kuna funu di mama ka jira ka fa ko de niye akole ni o akoni ba ka su tubarka folo abina fo do de ye plainte ka kama afamuna plainte ke la kama o ya wile ka nyinga plainte ko na tide ko kai ya ka dukulu mine ka di mawrema o de foranye tubarkalla o ko de bisina la sala nye vamba amanye soro ne la sona ma nye na fo mo we kanye leso a jismanjala no ka fo ko clé saba blay o ko sala kan kasara bike mas sabasata e malikono donc ma kelen clé aw klima ay clé saba avec ma clé ne sata ye bon ko yanno Allahu akbar o ko kachan ko sube akajan de parce que amna banjola na fra ko clé saba ma clé me saga saba ko sala kasara abla nga jatim nakke sala kasara sala kambulla wasa akodo ka siga dogoya katinina ko la abla ko jamana nyamo ko mbala ka ferenda wuluti wasa sol ka siga no ko sube nga to warange bulu mira fam talike polisu la ko baraka mina do diru mami mbatu basigo ka polisu jatte do gagné chomina okani info matin kabra tole la ko wuli ka jodo bisina wasa barabla do biska tugu wona chomina ko alla bom bisina sabula ko baraka lon nyam ko talaka nyo fam tablo do ka mira fam be talike jamana biska baski chomina ko tribu kel Antasar quel Antasar kolu ko bina usindo abara la wasa ujorem yubisugo mina fana fachugo mina BMS la ko mami blara nyamuga na ko atigi don fendo Assimi Goïta aleni politique ni assise nationale de la fondation kola ko mo kanka mi famu ko politique mo ko ni chamanya jira ka foko wala ka labe minke ko uluma a famu
o min tali ke mi fenjugu me wuli ko drogu ko a do jenna hake do jenna nga jamana kono se fawori milliard duru jati o ko akanga be odema milliard duru ka jenifu tumuta fere kolondi mo goma kana wori damo o kono ko ngawsa de ka jenifu nugu to dolu masiza ka wori damo o kono no wori kuna ko so jamanjo ka mo jona yana ka jenifu falaki le soir de Bamako ala sementia ka foko docteur Bou Cissé dungo juwana yurgo kelle ko nana ko kuma ko abolla ga bo mali kono de wa onyini ngani to mi no mimbi talike politique muko ni asimika la direct ne ko fe ka burno o ko cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition ulu kona jira ka foko lu set na halsa la sigi bamme ko assisi o keneka wati na tanuna ablandan naam le canard déchaîné allez jami bukuma jami mbia bi uye douane nyemko ba jade ablandan o asigilen do war kesu dokuna war chamanta kono o akeme ka foku ala ko alibna mu fo mamituye nyemko mamatu baye o ko ale koni ngania do aka atu ajoro la kana ale wuli ka ba nola aba fa ga minya fo o de ka fo ko se fo wore milliard tan shi jate ko de douane ka ni wati soroje nam o ko sabula ko akungira la ka fo ko kanka musa ka do far nyanga sankono se fo wore milliard keme woro ani bedur ni woro o ga ko se kadam na certain ko kletan dur la ka se bima o ko min kon yi soro jigna ni milliard tan ani shikin jati de ablandan o ko kaso nyem ko krombe no e Mohamed Dukarayi o ko alisra ka se fo wore milliard keme sabane mo gane kele ko faranya kan kalo woro folo kon nana o ko chama ni keme ka ni kalo woro flane taje ta keni kuna fonuye abala ka o de nyefo jakono ablandan asra ajorolendo jorodo ategere ba kuna le pélican ale keme ka sementia ka foko INPC nyamko ba ko ale koni bulu duna ka barala ko ay ledu ta ka foko furuba fen ko ko abno lafasa ko lakana côté kana tien o mimi talike mamu dikuni colonel Assimi Goïta ko yala ko farali na to ni ma ba fla ni nyanchewa todo o kuma fana ni kan tombe ko école Marifou du Mali ali la ko karam ko fana bi baral bla ka bi kungo ablandan nam o mimi talike administration minière barakelo o lu kona jira ka fa ko ka krefe sara do be no be wele ko primo ako lu tala ka sara o de kama o lu funa ni barabla to damne abdamne bis ko mande na ablandan Mali horizon ala sementia ka fa ko tumarango ka bunako ka ko ministry aga ilien kale tala ka sika ma faranya ka ablandan o mi rafana be talike hakil jabo keneka jira ka foko Mali ka gela bay Mali ka gela bay jamana wala mun ko fe o lubu ko mun wajibiya anga o mi rafana be talike maître de matrawri yerde nyam ko dodo ko jonyo mi to di farafna ma ba ma sanwosa o na wule ko African Leadership Award o ko ale koni jonyo dira maître de mama nyina Moyni nam so mondena kuna frontelu ndo ablana tabarakallah tlegana ibna wala mogoy bamana kan ko wala kan mun kan nogoy mo ndaga bamana bi bamana yani ka te gandi ke ko wala e côté folo itumbi gabugu don gabugu o koroli muso bi tobuli baro ko yoro mina ni ka u ka tobli minon blay naam muni tumbe po gwakulu kumbe fiya kumbe sura kono ani dakaw naam ani logo ani tawlike minendo mais folo ida sera folo mane mo bodela gwakulu e juli sabado ubisi ku kara jinga jinga wa ka be chudra daga bisi ka kan daga tebi ni kelem boala atna daga sika daga sigible
ko o gabugu ni nafa ye jumɛn ko gabugu saba kelen ye jumɛn ko kelen ye badenya ye kelen ye sinjiya ye kelen ye sigiɲɔgɔnya ye o saba ni y'o minɛ kin bi ja jamana bi ja ni ye kelen bɔ a la ko fiɲɛ bi don sigi la o tiɲɛ sabula badenya ko o gabugu saba ni ko o bu kalaya ɲɔgɔn fɛ o bu suma ɲɔgɔn fɛ awɔ o ye an ye ɲɔgɔn minɛ an hakilina ye kelen an kulana ye kelen an ka jɔrɔ ye kelen an ka basi ye kelen kɔrɔ ni tɔɔrɔ sera dɔ ma tɔw bɛɛ b'a dɔn ko tɔɔrɔ bɛ yen ni dɔ lafiyara fana tɔw bɛɛ b'a dɔn ko dɔ lafiyalen don ko o gabu saba ni ye bɛɛ ye kumakan kelen ye u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn u fanga ɲɔgɔn fara kan parce que ni kelen bɔra la daga ti jɔ a bɛ jɛgɛ donc olu fanga bɛ u ka saba de la awɔ ni kelen bɔra la a bɛ tiɲɛ ko du fanga bɛ du denw de mara la ko a saba bɛ ko a saba fana bɛ mun fɔ du dutigi gatu ani denw ngo dutigi guwatigi ani denw est-ce que kuma faamu awɔ dutigi ye jɔn ye o cɛ guwatigi ye jɔn ye muso voilà ni ko ga du ga côté de ga bu ko caman t'o de faamu parce que an fɛ u t'a fɔ u b'a fɔ dutigi guwatigi ani denw awɔ dutigi o ye cɛ ye guwatigi ye o ye muso ye ko dutigi sagaba ka da la mais muso bɛ fana sagaba ka gabugu la o cɛ voilà n b'a fɛ k'o de fɔ ye bi o y'an ka laada ye o cɛ mun ne bɛ yɛlɛ maa bɛ se ka kalan min sɔrɔ a la dɔrɔn dakuruɲa kelen na o de ye k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn minɛ sabula an taala ɲɔgɔn ye an taara ɲɔgɔn ye i y'a faamu ni an ye ɲɔgɔn minɛ a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛ fɛn bɛɛ dilan bilen i y'a faamu ko maa juguya cogo o cogo ni kuma kɛra a bɛ ɲɛnabɔ parce que ni tiɲɛni kɛra ka ban i tɛna se ka tiɲɛni wɛrɛ kɛ k'o dilan bilen o a bɛ kuma de k'o nɔ bila sa de ou bien de aw ye sigiɲɔgɔnmaw ye aw ye balimamaw ye aw ye sinji kelenw ye aw ko k'aw tɛ bɛn a la o bɛ ɲɛ cogo di Mali dun kɔnɔ sisan a bɛ n'a sa du bɛ cogo min na Mali bɛ ten a bila yen parce que an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali de la a bɛ n'a fɔ an bɛɛ duba kelen mɔgɔw de ye donc an kan ka ɲɔgɔn minɛ ni hukumu de kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ du min kɔnɔ o ye Mali de ye Mali mago bɛ an ka bɛn de la tubaarikala merci beaucoup i ni ce